Alizeri autorité k'u ye taamala maa 1241 kɔni gɛn ka bɔ u ka jamana kɔnɔ ka t'u bila sahara sanfɛ kɛnɛkɛnɛ Niger fanfɛ. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la. Kunnafoni sɛbɛn dɔw y'a yira k'a fɔ ko Alizeri autorité maaw ko olu ye taamala dɔw gɛn ka bɔ u ka jamana kɔnɔ k'u ka sababu kɛ sɛbɛntanya ye. A yirala k'a fɔ k'u ye nin maakofɔlen ninnu ta ka bɔ Alizeri ka t'u bila cɛncɛn sanfɛ kɛnɛkɛnɛ Niger kɔnɔna ni yɔrɔ dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ o yɔrɔ ma point zéro. A yirala k'a fɔ ko kɔnfan fɔlɔ mun kɔni bɔra ko o kɔni bɛ taa maa 1000 ale ni maa 200 kɔ kɔnɔna wa ko o tɛna kɛ a bannen ye sabula u bɛ baaraw la sen na walasa maa bɛ yen nɔ ni i yamaruya tɛ ka to olu ka dugu kɔnɔna la ko u bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ yen ko bɛɛ lajɛlen ka taa i taga yɔrɔ. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko nin maa 1000 kɔ la ko jamana caman maa b'a la nka min ye Mali yɛrɛ jamana ye ko o maa 400 kɔ de kɔnɔ wa ko nin maa 1000 kɔ la a yirala k'a fɔ ko muso 41 ani den musomanni 7 ani min ye den cɛmanni k'o ye wa jamana minnu maa bɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ko Niger yɛrɛ b'o la ko a yirala k'a fɔ Niger maa ale kɔni bɛ taa maa 20 kɔni na wa min ye Bangladesh ye k'o maa ye maa 3 ye Benin o maa ye maa 70 ye min ye Burkina ye ale maa kɔni ye maa 54 Cameroun ale yɛrɛ ye maa 24 ye o maa 24 na a yirala k'a fɔ ko muso 1 Centrafrique ko ale ye maa 1 kɔni b'a la wa min ye Côte d'Ivoire ye ko maa 87 ko o kɔni b'a la o maa 87 la ko maa 2 bɛ yen olu ye musolaka ye wa maa 1 bɛ yen olu ye funankɛni musolaka ye wa min ye Gambie ye ko Gambie maa 9 Ghana maa 2 Guinée maa 647 k'o de b'a la o maa 647 la k'a yirala k'a fɔ maa 14 kɔni bɛ yen nɔ olu bɛɛ ye musolaka ye denmisɛnnin musomannin fitinin mɔgɔ 4 wa cɛmannin fitinin mɔgɔ 5 Libéria maa 1 Mali la ko o ye maa 400 ale ni 87 ye o maa 487 la a yirala k'a fɔ min ye musolaka ye ko olu kɔni ye maa 9 ye den musomannin 1 ale ni den cɛmannin 1 ko o bɛ o maa kofɔlen ninnu ko wa ko min ye Nigéria ye olu kɔni mɔgɔw bɛ taa maa 44 na Sénégal maa 18 Sierra Leone maa 22 a min ye Somali ye olu kɔni bɛ taa maa 50 la ayiwa min ye OIM ye ni ale ye Organisation Internationale des Migrants ye ko olu kɔni bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa nin maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa u ka duguw la cogoya min na wa ko nin yɔrɔ kofɔlen in na point zéro ni ale bɛ Sahara sanfɛla la ko baɲumankɛtɔn minnu bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ olu ma ko ONG ko olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna galen don la ko sabula olu de kɔni bɛ ka wele bila jamana kɔnɔ mɔgɔw ma ni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa i ka jamanadenw ta cogoya min na ko a yirala k'a fɔ ko nin maa kofɔlen ninnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlenw na ko u tɛ condition ɲɛnama na o de to u bɛ ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma dugu minnu kofɔlen don ni dugu minnu kofɔlen don k'a yira k'a fɔ ko olu ka jamana kɔnɔdenw b'a la ko bɛɛ lajɛlen ka taa i ka o senfɛ min ye Mali kɔni ta ye an bɛ wagati min na Malien muso de bɛ wɛrɛ ko ale kɔni ka se ka bɔ OIM bɛ Mali la kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu ka sɛnɛ bɛɛ lajɛlen bɛ walasa u bɛ se ka taa ni maa kofɔlen ninnu sabula olu ka baara de y'a yira k'a fɔ wɛrɛ minnu bɛ yen n'u taara dugu la olu bɛ fɛ ka se ka taa nka an ka kunnafoni yɔrɔ dɔ la ni ale bɛ wele ko olu ka ɲininkali dɔ senfɛ kalanden ko min ye Mohamed Lamine Bane ni ale yɛrɛ ye chargé de question des migratoires ye ni o bɛ au conseil des Maliens de l'extérieur la ni a ka baara bɛnnen don wɛrɛ ko ka kuma ko ma ale ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko kibaruya kɔni ser'u ma k'a yira k'a fɔ ko Maliens bɛ nin yɔrɔ kofɔlenw la a ko fɛɛrɛw bɛ ka sigi sen kan walasa Maliens minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlenw na u bɛ se ka segin ka na Mali jamana kɔnɔ wa ko hakɛya mun fɔra n'o ye maa 482 ye ko ale tɛ se ka fɔ ni o maa hakɛya de bɛ yen nɔ Maliens na ko a bɛ se ka kɛ an bɛ wagati min na bi ko dɔ kɔni bɛ fara o mɔgɔ kɔni jate kɔni kan an bɛ yɔrɔ min na bi ale tɛna se ka jate kelen kɔni fɔ nka fɛɛrɛw kɔni sigilen don sen kan walasa nin maa kofɔlen ninnu bɛ se ka segin ka na u ka jamana kɔnɔ cogoya min na